kalo ale tile 23 san 2023 an balima cɛ ani muso denmisɛnnin maakɔrɔba an minnu bɛ ka Joliba TV News ale lajɛ an minnu bɛ ka arajo Joliba lamɛn an balima an b'a fɔ dantɛ foli min na k'a fɔ ko a ka jɛmukan min n'an k'a ma ko jama kodi jamanaw dɔgɔkun laban jumadoyaw fɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye an bɛ sigi ni jɛmukan in kɛnɛ kan walasa ka se ka an da don jamana kɔnɔna kibaruyaw la jamanadenw kama walasa u bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na ni an sigilen kɛnɛ kan an bɛ Motikaw fo yan ka Sikasokaw fo ka Segukaw fo ka Tɔnbukutukaw fo ka Gawokaw fo ka Tawudenikaw fo ka Menakakaw fo Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen ani jamana kɔ kan minnu bɛ k'an filɛ an ka page Facebook kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an balimaw an b'a fɔ ɲɛna aw danse jama kodi ale jɛmukan kɛnɛ kan i n'a fɔ an y'a lase cogo min na k'a fɔ an bɛna kuma min ka bi o de ye k'a fɔ ayiwa min ye kabi juin kalo tile 16 tɛmɛnen an y'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri min n'ale bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ kunna affaires étrangères de ko don Abdoulaye Diop ale tun bɛ conseil de sécurité ka jɛrɛ kɛnɛ kan o dongo a y'a lase k'a fɔ min ye diɲɛ kɛlɛ tɔnba a ka bolofara min bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ basigi ni bɛn ko la n'u k'a ma ko MINUSMA ayiwa ko MINUSMA k'a ka minɛnw cɛ waati yɛrɛ tɛna di u ma ayiwa an bɛna an da don o baabu ninnu de la bi walasa maaw bɛ se ka faamuya sɔrɔ nin kɔnɔna la gouvernement ye nin fɔ kun jumɛn na maa bɛ se k'i sigi ni mun ye a kɔfɛ ayiwa MINUSMA talen kɔfɛ a kɔlɔlɔ bɛna kɛ mun ye o tolen yan nɔ ayiwa mun ni mun bɛna se ka kɛ halisa bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati cogo min na an bɛna an da don nin ɲininkali ninnu na walasa an ye wele bila mɔgɔ 3 ma 2 kɔni ye kɛnɛ sɔrɔ ka ban min ye Sidiki Kuyate ale ye yɛrɛwolo debout sur les remparts olu ka kuma lasela don Sidiki i ni ɲankuma i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ. Jara mi fo an bɛ an lajɛbagaw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan voilà o y'an don kan ye. Ayiwa o diyara n ye an ka maa weleli filanan o ye Adama Kongoluba ale fana ye ayiwa jɛrɛjɛkulu min n'o ye Abdul Karim Kamara n'u kama Cabral olu ka jɛrɛjɛkulu min bɛ parti SADI kɔnɔ ale de ye kuma lasela ye Adama i ni su. An b'a ni su. Tɔɔrɔ baasi t'i la. Baasi foyi tɛ. An b'aw fo ayiwa an ka maa weleli sabanan o ye Dr Ali Tunkara ale ye min ye centre d'études sécuritaires stratégiques au Sahel o ɲɛmaa don sɔɔni a bɛ kɛnɛ sɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka baro o kɛ ɲɔgɔn fɛ nka yanni an ka don baro kɔnɔna la bi wulada in na yɛrɛ an y'a ye k'a fɔ ayiwa min ye jaabiw ye n'o ye kalataw ye référendum kalataw olu jaabiw kɔni bɔra an b'a lajɛ ka hakililaw di o ko kan walasa ka se ka don ayiwa baabu kɔnɔna la Sidiki bi wulada in na jaabiw bɔra référendum an y'a ye k'a fɔ minnu ko oui o de cayara kosɛbɛ jaabi kunfɔlɔw don ayiwa teliyala ayiwa i bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna ni kalata in a jaabi ko la. An bɛ se ka min fɔ dɔrɔn o ye oui min n'o tɛmɛna bon mɔgɔ tun bɛ se k'a ye k'a fɔ a bɛ tɛmɛ o kɛcogo la ka sababu kɛ minnu kun ko k'u t'a la a bɛ n'a fɔ wulikajɔ fanga ma bonya ten kosɛbɛ donc o n'o kan an bɛ don min na i ko bi an bɛ se ka min fɛnɛ fɔ ka fara o kan o de ye ko in kɛra ka taa sɔrɔ an kun jɔrɔnen don ko caman na walima mɔgɔ kun jɔrɔlen don ko caman na o bɛɛ ma y'a kɔnɔna na mais min bɛ se ka fɔ fɛnɛ ni mɔgɔ bɛ se ka fɔ ko an ka fɛɛrɛ kɛ ka bɔ o kɔnɔ o de ye mɔgɔ minnu kun kan ka se k'u yɛrɛ y'a ko kɔnɔ a bɛ n'a fɔ kala ta cogo ma olu ma caya ten hali n'a sɔrɔ k'a fɔ ko dɔ sera mɔgɔw ma caya kosɛbɛ est-ce que o kɔlɔlɔ t'an bɛɛ wa. Bon jamana kɔnɔ a bɛ se ka kɛ parce que a bɛ se ka kɛ dɔ surtout ni kalata faso référendum min kɔni ka ɲi o ye jama k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ o de bɛ ko dafa bon o yɛrɛ fɛnɛ a bɛ ye ko jama a fɔra ko malidenw de sigira ka kuma ko bɛn kɛra la ko ka yɛlɛma don an ka jamana sigi kanba la walima ko ka falen bon o de nana kɛ nin ye bon n'a sɔrɔ jamana kɔnɔdenw ka laɲini don a tun man ka kɛ nin kɛcogo la a kun kan ka se ka yɛlɛn ka taa sanfɛ bon mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko caman nana a kɔrɔ min bɛ se ka to ni nin fɛnɛ sɔrɔla tan bon ni min sɔrɔla tan nin b'a yira ko hali bi cɛsiri ka kɛ yaasa mɔgɔw ka se ka a ko ta sira fɛ. Adama Kongoluba an y'a ye k'a fɔ jaabiw bɔra wulada in na n'o ye référendum jaabi kunfɔlɔw ye EJ ye jaabiw di wulada in na an y'a ye k'a fɔ ayiwa 100 o 100 a yirala k'a fɔ maa 39 ani murumuru olu de bɔra ka taa kala ta i bɛ se ka mun fɔ hakilila na nin jaabi ninnu kan joona yanni an ka don an ka baabu kɔnɔ. D'accord, merci beaucoup. Ne yɛrɛ bolo nin jaabi minnu dilen ninnu filɛ nin c'est très inquiétant. Siranna fɛn dɔ don parce que en tant que démocrate an bolo référendum nafa ka bon ni démocratie jamana kɔnɔ ka tɛmɛ élection bɛɛ kan a nafa ka bon ka tɛmɛ hali président sigi kan donc n'a fɔra ko o élection sugu mɔgɔ minnu participer o la o ma tɛmɛ 39% kan et n'i ye pourcentage jateminɛ i ka Mali population jateminɛ on est à peu près au-delà de 20 millions d'habitants
ko 8 millions de tun bɛ lycée ka Voilà. ma million 3 ɲɔgɔn na hakili la olu de bɔra ka taa kalan. Donc c'est trop peu. Trop peu parce que ni a comparé sous le référendum de 91-92, on avait à peu près 43% de participation. N'a fɔra ko 30 ans d'écart et que mɔgɔw ma se ka taga pour atteindre au-delà de 50%, c'est qu'il y a un problème. Donc nous, par exemple, au niveau du Parti Sadi, on faisait partie, mɔgɔ minnu y'a boycotté, nous on n'est pas allé voter parce que pour nous, référendum... Non, amata nota, parce qu'en bolo c'était un non-lieu. Donc au boycott Djabi de Dylan Flenier, effectivement, et référendum qu'est-ce. Donc à mon avis, c'est grave. Et il est même s'il est même possible qu'un référendum constitution annulé pour reprendre ces référendums-là. Voilà ça, m'aura participé. Qu'a annulé Mouna? Qu'a annulé parce que m'aura participé. Au début, manier comment d'amener fort. On a fait une bonne élection bay. Président Sikita ou Nina Bedi Kangaya qu'il n'a fort. Soit oui, soit non, soit ou bien maçon. Mais après, voilà ça, Radjamana Maye Kenega, Minu Yeremine, après que Olufana, les Maye Kenega, no de a ko jigini chouala. Minu Yeremine, c'est parce qu'on dit banana à voter. C'est pourquoi taux de participation de Wara. Donc, fin à Yeremine, au corps soit à ta fait référendum Yerekake, soit arrête à faire qu'il y a une constitution au Kumala. Donc, qui fait que taux de participation digna. Ni taux de participation digna, c'est au niveau ma. Au corps ça veut dire que constitution maï, constitution manga kika jamana mara. Parce que ni kosugula na gara jamana mara tuma chama iba et frustration de na créer à kokoro. C'est pour éviter cela que constitution n'a pas baillé les taux de participation à chaya. Donc on l'a oui non à discuter, on l'a mis mana à emporter à Ratanoui. Parce que là on va y avoir faut mo chama ba fait gida don akumala. Mo chama ba fait akilna di. Mais na foro ko mo yere ko en ere data là parce que au cours de ni a taux de participation maele. Et puis ni a comparé par rapport au référendum de 92, iba et kafogo c'est écart bon. Écart bon ni a jatemine wagati kono parce que ama ira de ga foko bi an bora ko chaman kalama ambe ko chaman kalama démocratie ko la mo chama y investir référendum kuma la mais avec tout cela taux de participation jigina donc ça veut dire que vraiment condition kan annulé. D'accord. Docteur Ali Toumara le kene soro centre d'études sécuritaires stratégiques au Sahel no ye ka aywa kalon ke wala sala kana ubiseka sabati Sahel kona la docteur amba fo inishu ibismillah kene kona ansu yalla ka wele lambe hakito ninke en flavor na laje ba fe ya khawali men kala som kunyo watu nyagame o te bashia kula aywa an don kay munye o ye ka fo jabi ko ni bora wulada ina yana nga do anga babu yere kona la o ye ka fo aywa kalata no referendum ye jabi min dira kemesara ko ma bisabani kononton olu de bora kata kalata nga ona tawota minu bora ka fo ko an sona no ye wi o se fo kemesara ma bi kononton ani wolonfla na ku afema aywa minu mason o ye kemesara ma saba aywa ika jatemina la ibiseka mu fo ni jabi nunka tilala iba ye kalafili men tɛmɛna fɛn dɔ men nafa ka bon kosɛbɛ jamana yɛrɛ ka ɲasigula nga n'i ye mali kalafili koro ta fo ka se bi ma i b'a ye k'a fɔ kabini sanga jan maaw tɛ bɔ ka caya n'o bɔ wala kɛmɛ ye maa caman y'a faamu k'a fɔ ko gɛrɛntɛ min b'u da la a kɛra jiko a kɛra lakanako a kɛra kalanko sɛbɛnko tɛ maa ko dɔ maa bɛ se ka bila o lahalaya in kɔnɔna la nka i bɛ se ka min kɔni fɔ nin na kala ta cogo ɲanama ɲa olu ye kuma wɛrɛ ye maa min kɔni sɔnna ma maa bɛ se k'a fɔ ko tare da ko dɔ sabu o jama dama tɛmɛna kosɛbɛ hali ni maaw ye baro kɛ min taara kalafili la a fanba kɔni taara ka se k'a fɔ ko sɔnna ma o ye ko ye taux de participation in mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn de hakilila bɛ ka falen yɔrɔ in la k'a fɔ i n'a fɔ Adama y'a fɔ cogo min na n'a fɔra k'a fɔ maaw k'u sigi ni jama min i n'a fɔ campagne waati la jama caman kun an ka bɔ an ka taa kala ta nka k'a ye k'a fɔ kɛmɛsara ni mɔgɔ hakɛ de bɔra ka taa kala ta est-ce que o tɛ taamasiyɛn dɔ yira a tɛ bali ne la hali kalafili nataw la a kɛra jamana ɲamasigi fo ka taa se wasadenw ma k'a fɔ ko maaw bɛ bɔ ka caya ka tɛmɛ nin kan o de bali ne la n'u dana nin hakɛ in ma a tɛ bali ne la sabu jamana in fan caman maaw y'a faamu adama jo b'a la k'a fɔ ko ni kalafili mago bɛ jama la nka maliyɛn fanba bi tiɲɛni yɛrɛ la u y'a faamu k'a fɔ k'u ka gɛrɛntɛ tɛ kalako ye u ka gɛrɛntɛ tɛ sɛbɛnko ye u ka gɛrɛntɛ maga tɛ ka k'o la sabu maa maa tɛmɛna kabini président Musa Tarawele fo ka se bi ma a bɛ layidubaw ta layidu ma se ka tɛmɛ maa caman jigila tigɛlen don bi yɛrɛ mara yɛrɛ kɛcogo la hali n'a sɔrɔ jama fanba bɛ sɔrɔ su fɛ an k'o yɔrɔnin fana fɔ sabu ne bɔra dɔgɔkun tɛmɛnlenw na cogoya dɔw la siga t'a la olu caman jigi falen bɛ sɔrɔ su la k'a fɔ u bɛ se k'u bɔ la n ye maliyɛn fanbaw lamɛn o fana lajɛ cogo bɛ dulon i bɛ yɔrɔ mɛn ni tɛmɛna duwanzala fo ka se k'i dali ma i b'a ye maaw ka ye cogo ni
men be yoro to la ga yi ko te kelen hal sura su ga fo ta se ko yoro man jamana ko la ni kala ta sugu ni kɔfɛ ta mɔgɔ bɛ se k'i sigi ni mun sabu an y'a ye k'a fɔ marabolo dɔw a fɔra k'a fɔ ko kalama ta ye hali n'a sɔrɔla ɲɔgɔn sɔsɔ b'a kɔnɔna la i n'a fɔ Kidali n'a ɲɔgɔnnaw an y'a ye k'a fɔ Bamanjikɔrɔw fana ko kala kana ta olu ka yɔrɔ la docteur référendum in kɔfɛ est ce que mɔgɔ bɛ se k'i sigi ni gɛlɛya ba ye Mali kɔnɔ yan mɔgɔ tɛ ka a fɛn fɔ ka ɲa fana an tɛ ka mɛn bɛ fanga la an tɛ k'u senkɔrɔma ten sabu Kidali kalafili kɛra découpage administratif kɔrɔ de kan n'i ye Menaka ni Tesit ni Kidali mara yɔrɔ kɔrɔ dɔw tun bɛ kalafili kɛra o yɔrɔ la a ma kɛ yɔrɔ minnu yɛrɛ badabada o ye Mali finitigi tɔɔrɔ min i n'a fɔ Ber ni ka se Kidali du kɔnɔna yɛrɛ ma hali ni finitigiw bɛ Kidali du kɔnɔna la u bɛ bolo min k'a ta to u ka se ka u ka se n'u ka dɔnko yira nka maa tɛ se k'a fɔ ko a ma kɛ Kidali fan si fanga yɔrɔ ninnu fana fɔ mɔgɔ ye teliya la franchement ni i k'i bɛ kuma fɔ tiɲɛ la kabini président Modibo Keyita ka bɔ fo ka se bi ma ni tɛmɛna Menaka la kalafili yɛrɛ ma deli ka kɛ sabu i b'a sɔrɔ dugutigi walima chef de canton a kelen bɛ sigi a b'a tɛgɛ bila dugu bɛɛ tɔgɔ la olu ye ko ye fanko fɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko Zena ma se ka dugutigi la faamu Kidali la a ka tɛgɛ bɛɛ nɔ la ne bolo olu tɛ ko ye min kan ka bali mɔgɔ la sabu san 17 kɔni kɔnɔ Mali ka mara tɛ Kidali kan ni bɛɛ ɲana ɲɔgɔn na mais mɔgɔw caman de bɛ ka jɔrɔ k'a fɔ nin kɔfɛ est ce que Kidali tɛna k'a damana yɔrɔ ye siga tɛmɛ na Kidali segin ka gɛlɛya a tun bɛ kɔrɔ mɛn a tun bɛ lahalaya kɔrɔ mɛn na nka k'a fɔ ko a bɛna se ka wuli ka se sɔrɔ a ye min kɛ san 2012 Mali kan an bɛ dɔnni mɛn na bi lɔnni la a ka gɛlɛ ka se ko sɔngɔma tintin dɔnni bɛ to nin bolo in kan mais k'a fɔ a bɛ se de sɔrɔ jamana kan kɛlɛ ta fan na walima ko wɛrɛw la n bɛ min dɔn a la a ka gɛlɛ i ka se k'o sɔngɔma tintin d'accord ayiwa nin kɔni kun ye an donkan ye an y'a ye k'a fɔ bi wulada in na jaabi minnu bɔra ayiwa an ka mawulelenw y'u hakilila di o kan bi an ka babu bɛ min kan o ye MINUSMA ka tagaliko de ye ayiwa an y'a ye k'a fɔ min ye ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop o don ale y'a lase k'a fɔ MINUSMA a kɛra laseli kɔni barila mɔgɔw la kosɛbɛ k'a fɔ MINUSMA ka taga ka bɔ Mali kɔnɔ ko wa waati yɛrɛ tɛ di u ma Sidiki Kuyate yɛrɛwolo debout sur le rempart aw kɔni ka wulikajɔ bonyana nin ko in na kosɛbɛ a mɛnna a ye wulikajɔ caman kɛ hali wulada in na an hakili a bɔra ka jɛrɛ dɔ kɛ MINUSMA ka tagaliko jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen filɛ ka nin kuma min fɔ nin ye ayiwa nin bɛ mun ko fɔ nin b'a yira k'a fɔ halisa MINUSMA ko nafa de dɔgɔyara wa walima mun bɛ se ka fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka nin hakilila in na jamana ɲɛmɔgɔw ka nin hakilina min don a bɛ se ka kɛ nin ye jamana ɲɛmɔgɔ c'est-à-dire que hakilina kura don olu fan fɛ mais nin tɛ hakilina kura ye diɲɛ kɔnɔ surtout farafinna kɔnɔna na a yelen don k'a fɔ MINUSMA n'o ye diɲɛ ɲɛrɛjɛkulu ka kɛlɛbolo ye kɛlɛbolo minnu don n'u mana fɛn min fara ka gɛlɛya kan o kɔni tɛ se ka fɛn bɔ a la o de kama kabi u mana an ye kɛlɛ daminɛ k'a fɔ an tɛ fɛ u kana u nalen kɔfɛ fɛnɛ an ma kɛnɛ d'u ma min b'a to u bɛ se ka na cogo an ka jamana kɔnɔ k'a k'u yɛrɛ sago kɛ sisan a yelen don an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ parce que salon an bɛ se wagati min na MINUSMA ɲɛmɔgɔ ma k'a f'u ɲɛna k'u ka koso n'u ka kasa ta u yɛrɛ f'an ɲɛna ko ni an ko k'an b'a kɛ cogo dɔ la ko an n'an ka ɲɛmɔgɔ bɛna fɔ ɲɔgɔn kɔ effectivement salon an ni ɲɛmɔgɔ fara ɲɔgɔn kɔ u yɛrɛ f'an ɲɛna k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔ bɛ se ka don an n'u cɛ yɛrɛ an fana y'a f'u ɲɛna ko ni ɲɛmɔgɔ y'o kɛ o ye donni de ɲɛmɔgɔ kunna o tɛna se min kɔrɔ ka tɛmɛ san 1 kan bon a san 1 de filɛ nin ye sisan Abdoulaye Diop taara fɔ maliden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'a fɔ bi MINUSMA k'a ka koso n'a ka kasa ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔ parce que an mago foyi t'u la donc o b'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi min kun jɔrɔ minɛna jamana kɔnɔdenw fɛ o ni min kun laɲinina jamana kɔnɔdenw fɛ jɔrɔ yera laɲini fɛnɛ o fɛnɛ sabatira ka bɔ jamana ɲɛmɔgɔ yɔrɔ donc ko bɛ tali ko de la jamana ɲɛmɔgɔw ka nin hakilila ye est ce que miiri tara a ko la sabu MINUSMA bɛ a nana cogoya min na u yɛrɛ ko olu de ye laɲini kɛ jamana ɲɛmɔgɔw de ye laɲini kɛ waati dɔ la u ka na ayiwa u ka taa nin cogoya la est ce que fɛn don min ni a kɔlɔlɔ wɛrɛ b'a la wa bon kɔlɔlɔ min tun bɛ a la o ye MINUSMA tolen ye parce que Mali kɔnɔ yan nɔ k'a fɔ ko an ka ɲɛmɔgɔw de y'a laɲini MINUSMA kana o kuma in fili dɔɔni b'a la ka sababu kɛ Sɛki Umaru Jara ka wagati tiɲɛ don a kɔfɛ an de sɛbɛnni kɛ n'o ye jamana ɲɛmɔgɔ ye sɛbɛnni kɛ k'a fɔ k'u kana mais Sɛki Umaru Jara laseli caman kɛ n b'a yira k'a fɔ ko ban ma kɛ fɛn bɛ tali kɛ communauté internationale ka lasew ma mais k'u kɛlen don ka kow de jagoya an kan effectivement a dun jagoyara Mali kan dɛ Barkhane jagoyara an kan ni nalikulu jagoyara an kan
donc an bɛ don min na i ko bi u nalen ni fɛn ma fara tiɲɛni kan fɛn ma bɔ tiɲɛni na donc k'a fɔ bi fo ka na dɛsɛ u yɛrɛ ka dɛsɛ k'a f'u dabara la k'u tɛ se ka fɛn kɛ bilen ko hali u tɛ se k'u yɛrɛ lakana bon n'olu taara kɔlɔlɔ jumɛn bɛ se ka y'o la an kɔni ka jate la an bɛ dumuni ko bi ale ma faamuya de ko ale ka mandat mɔgɔw ma ɲini ouais o bɛɛ yɛrɛ de ye majɛ o n'i ma fɛn min ma se ka faamu o yɛrɛ de ye majɛ belebele ye o parce que laɲini ye i ka faamu ye quoi n'i ma faamu sɛbɛnni na i kan ka faamu dalafɔli la n'i ma faamu o la i kan ka faamu kɛwale la nin bɛɛ kɔfɛ i ka faamu kan ka bɔ kɛwale la min yera nin bɛɛ kɔfɛ o de ye ka jugu ni nin bɛɛ ye o de kama a yelen don k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ fɛ ka kɔn bi ɲɛ Sadio Camara n'o ye ministre de la défense et le colonel ale ko ko embouteillage sécuritaire n'o ye sira yɛrɛ tɔni ka taa se an ka bɛn yɛrɛ sɔrɔ MINUSMA ka ko de don MINUSMA ɲɛmɔgɔ bɔra k'a fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna an kana se ka olu tɛ se k'u terroriste kɛlɛ parce que terroriste ka minɛn ka girin n'olu ka minɛn ye finalement MINUSMA bɛ mun ni kelen kama sisan parce que a yɛrɛ Sadio fɛ ko MINUSMA fɛ k'a fɔ k'a bɛna bɛn min diyagoya k'o bɛn tɛ yen donc olu yɛrɛ fɛnɛ ye nin kuma fɔ ka tɛmɛ k'a fɔ k'u bɛ kɛnɛ min kan o kɛnɛ ka kɛlɛ de bɛ yen marifatigiw de bɛ ɲɔgɔn na n'o ye dɔ ani jamana fanga de bɛ ɲɔgɔn na finalement olu bɛ ka na ni sɛbɛnfuraw ni fɛn minnu appliquer k'a kɛnɛ t'u bolo ka se ka baara kɛ donc n'i tɛ se k'i ka baara kɛ i bɛ taa de o de ka nɔgɔn o de ka nɔgɔn quoi sinon n'i ko k'i b'a kɔrɔba dɔrɔn i tiɲɛni kɛ. Ayiwa Adama MINUSMA ka tagali ko min fɔra jamana ɲɛmɔgɔw fɛ nin cogoya la a kɔni kɛra balanakoba ye n k'a fɔ Nations Unies ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ma se ka bila yɔrɔ sɔrɔ kuma in na bi bi in na Mali kɔnɔ MINUSMA ka tagali la ayiwa kuma kɔni fɔra siɲɛ caman est-ce que nin tɛ tagali yɛrɛ badabada daminɛtɔ ye wa sabu kuma min bɔra jamana ɲɛmɔgɔw kɔni da ma a bɛ se ka kala turu o kan. Bon a fɔli parce que ni transition in baara ninnu fɛn confirmé ma nɔgɔ a ko kɔnɔ quoi. B'a fɔ très généralement souvent on a l'impression que u bɛ décision ta a tɛ tɛmɛ a kɛcogo yɛrɛ fɛ tuma caman et en réalité ni ne tɛ se ka n da don nin kuma in na n'i ma foli bila mɔgɔ minnu ye kɛlɛ kɛ kosɛbɛ pour que MINUSMA yɛrɛ kana na Mali la et je rends hommage au docteur Oumar Mariko bi a bɛ exil forcé la pour des raisons extrajudiciaires. Et malheureusement, camarades Sababe, ils ont été kidnappés. Et Baba Haïdra, Mamadou Togola et Mohamed Demangani. Et Anta donc Kama Akera. Et c'est des fervents combattants pour que MINUSMA arrête Nganana. Et cela me permet qu'à Minfo ODI, c'est déplorable pour nous, surtout pour le parti Sadi. Qu'à Fogo Bi, Jamana Bega Fokoko MINUSMA Katara. Parce que ka combiner, je crois que on est tout parti politique kelemi a fait MINUSMA kanana malla. Cela fait 10 ans. 10 ans d'écart, il a fallu que Morodo kanga famia ou ka famia ka fait MINUSMA kanata malla. Et pendant 10 ans, ça a été une gâchis total. Pendant 10 ans, MINUSMA bien, ça a servi à quoi? Je crois que une question il a quand posé Malien d'Oku. Et maintenant, MINUSMA Takali. On tena foko ko MINUSMA tagali ni ou bien MINUSMA tagali teni MINUSMA tumbe se ka toyi wala sa antunga se ka MINUSMA tonobo kasoro antuma sege. Et c'est des questions qu'il faut se poser parce que mouna problème baf la mal là aujourd'hui dans le domaine sécuritaire en fort. Ça c'est le cas du personnel, c'est-à-dire que nous le ressources humaines de l'armée même. Après ça c'est l'armement. Et est-ce que Mimbeka fort Mali armement ko une armée si puissante aux armées qui ont MINUSMA cadré. Donc je me pose la question. Donc qu'est-ce qu'il fallait en solution? 3 solutions sont possibles. Ça n'y en a faut directement à MINUSMA Kata. Aux solutions follow du mail. C'était de se poser la question. Il y a les MINUSMA Toli Mala. Comment est-ce que Mali tout met MINUSMA équipement bénéficié? Comment est-ce que MINUSMA ressources humaines Mali Bissoko bénéficié? Comment est-ce que MINUSMA doni minumbu la Mali Bissoko bénéficié car sur MINUSMA ma koke mala mi Mali parce que l'année est mi ebi Malien magobe demena Mali armée magobe demela qu'on le dise clairement en son parce que ni Mali armée te demena on n'allait pas faire appel au supplétif russe parce que on a fait Wagner al na sur lui et a fait en tant que Wagner ou bien mais na sur ni dememba au bana donc MINUSMA est révisé avec dememba au dememba pour que quand demain ni armement ou armement matériel mbolo au kabla en abolokan. Maintenant, si l'armée était si puissante que cela, on pouvait cadrer la MINUSMA Malion tout mais
MINUSMA tɔnɔbɔ en même temps maintenant mamlɛw tun bɛ se ka MINUSMA tɔnɔbɔ en même temps armée tun bɛ se ka MINUSMA tɔnɔbɔ. Je prends un exemple. On considère que MINUSMA est espion ye Mali la. Ale de bɛ ka ko yuguyugu ou bien dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko ale de bɛ ka mɔgɔw dɛmɛ juguw dɛmɛ ka kɛ Mali kan. N'a y'a sɔrɔ c'est vrai. Et comment est-ce que c'est possible que au bɛ kɛ Mali armée ɲɛna on parvient pas à stopper la MINUSMA fo ka fɔ ko ka bɔ yen. C'est pourquoi n ye proposition fɔlɔ min kɛ solution de ye min ye MINUSMA ka cadre minɛn mun b'u bolo an k'o utiliser olu ka ressources humaines an k'o utiliser parce que il faut quand même le savoir à un moment donné Mali armée yɛrɛ de MINUSMA ci ka taa furaw di nord la o kɛra yan waati dɔ tun kɛra Sévaré attaquera yan on a demandé un renfort à cette MINUSMA. C'est pourquoi nous disons que an ko MINUSMA kana na. Mais malheureusement, pendant 10 ans, il a fallu que les gens, certaines personnes se réveillent maintenant. Maintenant, comme MINUSMA nana, aya nafa do ladung, hali naya soro keleneru, na boko un nafa nye, choko di ambe soko nafa bénéficier. Maintenant, malheureusement, na organisé là. C'est pourquoi, si l'armée est si puissante que cela, on est capable de cadrer. Voilà, ni armée puissante, ni Mali armée là. Ni MINUSMA c'est la parce que MINUSMA c'est la danse à go, ou ga dans kofe. Puisque ni armée goko aye danya, c'est quoi tes mots ni armée ou blamine au bouquet. Donc, est-ce que obina ben MINUSMA ma est-ce que obina parce que conseil na uyo defo ku ka bara chama balendo utika sega fin chama nge u yere ona nyona chama. Très bien, là c'est très simple, MINUSMA de bitarao. Ati foko MINUSMA ka tarao. Puisque ni e nana demande kama ou bien il va faire bara do ke il va donc afoko bi ka mo mi demo kelon ki bloquer itika foike amase akafoko ko MINUSMA ga retrait ke ou le ba foko antika bara ka ambinata c'est si simple que cela. Maintenant ni aye ambe ga foko ko MINUSMA ka takaboyin c'est qu'il y a un autre problème. La question c'est cela. C'est pourquoi ni Congo est-ce que antumbe se ka MINUSMA tonabo et MINUSMA tumbe se ka tonabo si vraiment l'armée était puissante. Parce que ni jamana kelena quand le rapport a été publié à Foro la MINUSMA a espionné avec des drones le Mali. Mais comment est-ce que cela peut être possible? Mouna Atsega Balissa nous a espionné. La deuxième solution, c'est quoi? C'est que d'accord, ça veut dire que nous allons perdre l'équipement de la MINUSMA, nous allons perdre les ressources de la MINUSMA. Maintenant, ce vide-là, comment est-ce qu'on va le combler? D'accord. C'est pourquoi. Docteur, minye MINUSMA ka tali abina kenen langulundi toa walma jamana nyemo kelen ko fo ka fo wati mina ko MINUSMA ka taka u nyebe aywa jamana de ka basigila tali ko fe wa tiliala mo ka fa mundu la tali kuma yere saraka la walia tiliala al ni sirida sarado mat ibaye ka fo ko gafe men bok man kuma ramadan magla 1600 jamana kalfala mo min du bolo gafin te ka ke loni ka hukumu kon la o fana ko fe MINUSMA tonye tomeni abe jamana ka nyamaria kono mission de maintien mission d'imposition te ani o fana mission suko be Nations Unies bula se kana jagoa adira o ma dia nga memba Mali kono ya o ye fin kan ka MINUSMA fa kan ka jamana ka hukumu kon la nga u yaye ka fuko aka segeli kalo saba segeli no a chambe u te ka ke jamana nyama wore takalama o kata se loni yɛrɛ bɛ taa ni fɛɛrɛ minnu n'a fɔ ma ko méthode épistémologique o ni o loni fɛɛrɛw ta ko kuma ni kuma yɔrɔ dɔw la olu timilen tɛ o ye jamana marabagaw ka ɲɛfɔcogo ye min fana y'a tɔ bɛ nɔɔni ni ye waati laban in ta jamana kalifalen bɛ mɔgɔ minnu ma u b'a mɛn téléso ni arajo de la k'a fɔ ko MINUSMA ka hakili carilen dɔw tɛmɛna ma n'olu ye experts ye k'u ka ye cogo la san natɔw la MINUSMA kan ka kɛ tan kan ka kɛ tan ko de bɛ fisaya jamana ma. Olu fɛn ye jamana marabagaw bolo ko u bɛ kɛ kɛrɛfɛden ye u yɛrɛ ka jamana kɔnɔ mais yɛrɛ u bɛ ka ko kɛ olu yɛrɛ date ko min na ni marabagaw kumana u b'a fɔ tuguni k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen na diɲɛ tɔnba yɛrɛ ɲɛmɔgɔ fɔlɔ Guterres yɛrɛ ka ɲɛfɔli cogo la a ko n b'a fɛ diɲɛ tɔnba Mali kɔnɔ a ka kɛ tan nin kalo in tile 30 olu kɛra fɛn ye marabagaw bolo jɔnmaya dan do nka min yɛrɛ y'a tɔ bɛ nɔni o ye ka gafe min kɔnɔna la o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali finitigi dɔw bɛ minnu ye dantɛmɛ wale kɛ u ye jurumukow kɛ kɛlɛ kɔnɔ jurumu min tɛ se ka yafa n'a fɔ ma ko crime de guerre olu kɛ sababu ye ka sɔrɔsiw ni tiɲɛ kosɛbɛ nka a bɛ se ka nin bɛ faamu cogo min fiɲɛ bɛ Mali fana yɔrɔ dɔw sabu ka taa se coup d'état ma ni affaires étrangères mɔgɔw ye baro kɛ sabu dunanw bɛ olu de ka yamaruya kɔnɔna la ani état major
famenya lakana ko ta fanya winga ka foko kabini ministre kana fo ka ta si 2020 ma yalma aw de la ka hakilla ke gafena kadi ministre ma kamba fa barake tan jabu be gele je crois que ça sunale ka se ka kuma ni mo ba ko se dron yani kuleta ka ke en tout cas fanga element c'est vraiment tinti yani kuleta ke mama beta koron fe kabini mopti ko ta siki dalma mali aéroport foi kunte ça ne retard sinya chama sinya mo yani kuleta ka ke mali aéroport foi te ka fik me mali fintigi ya keneka ikmu ye adondalla ibe ministre ni france ka che dondrone na kuleta ke le dogun sa mendara ka anya kitna fintigu tarafo tapika yele mal fulana wa nyini ka fo anta fe aka bolfen sikawili ka kon herbis ban woro nya ka sura ma fanga gouverneur ananga commandant réseau militaire et ñu le fo nous me ko sena Nations Unies sezila kalon kon la la bu mangu me jamana mbo fawe juga gilaj ma minna aw na ka na jamana de songol watinti absika fenyu mangi ka fo ma kul ka nyamara kono absika o jamana kelenga krefe denjo joka wo finyo kerang mo la parce que umuka utesongo fana ro nufo affaires étrangères ni état-major muka baraka ka ko so non nana lu de kan blanya fe ka fali yani Nations Unies ka iba président Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga be mali madelika ka vision sécurité drafté ka fo amba fe jeune kalonata au kakeni bolenka kuma ko bo mo kura min nana fanga la olu ya damna kamu damaro kuma sara kana ngela bawu nyonte France fana ta kuma ante France keneka o fana gela sur la nefe mais ka a fam ni yoro ina dron mo kala nyi menye ani ministre nana communauté la fin kelonte so ministre nana ko abe don mali jamana ni kulu marfati kuro men no le sima kono bi olu kana se nyogoma ngamenyi mamnu ka keleke dina tola yara galega chedon hamanu ku faga chedon faga sarawe ka chedon ma kulu na kuntoye ante min fana fo mogo kusube kuma mais olu dum ka jugu ke jonde sisan olu be fera do mali ni jugu fasugu jumen le chessan olu bolo na kunye mali ni ma motlen kuro nol be kidal fam ko jamana de mais ame fera en reta olu una kumbaye wala ni una kunta kemesara bi konto wala o tanya ka seka jamana de maka resoro politique srawni fenro kan ngayaye ni benga seben yereta sabu na toli ya kumbaire benga seben sekala wala amina donc en gros pour dire que ministre nana hakila maintenant ani jamana don famba sigle meni menye tiya la to nyonta na mundi fana kera mun ko so kabini samba fran tan saba sika yelema don ministre ka baro tabulla oro na sika fuitala mali una do mali kuma grande kono mais mali fana ye finye bawdeke aya bulo ba ko fencha mana wala ministre kera dunanye ay malike dunanye rega jamana sirigi e se ka mun fo la ka i ka yere nana jamana nyemoko yere ka eto ino est ce que ni yoro la ninta yira ka fo doni jalaki be jamana marabaw ka hali minu kona nun fora minu fana ko o kama an la ka fo ko an se kan sigi ka an ka jamana to mɔgɔ bolo minnu kan ka se ka jamana mara ni jamana kɔnɔdenw ka kunkilenna ye ou bien ka se ka jamana kɔnɔdenw ka lakana nin sira ninnu fɛ o de kama an y'a ye fɛn o fɛn nana a bɛɛ lajɛlen u cɛ la mali de bɛ i n'a fɔ maillon faible wagati min na yan'an bɛ se nin wagati ninnu ma a bɛ i n'a fɔ mali de kolo ka fɛgɛn fɛn o fɛn nana k'u bɛna an ka jamana an dɛmɛ ka nin kungo kɛ a wagati mali de kɛra dunan ye komi i n'a fɔ docteur a fɔ cogo min na nin bɛɛ de kama an wulila k'a fɔ ko nin ye majɛ Nations Unies yɛrɛ ka baara kɛcogo ni Faransi bɛ ka baara kɛcogo a dɔnni ma dɔw ko n'an yan'an ka jigin ninnu na k'an ka jigin an ka jamana ɲɛmɔgɔ la bon ka jigin jamana ɲɛmɔgɔ la ko u kan ka min kɛ o de fɛnɛ nafa ka bon u kan ka min kɛ o ni min bɛ ka kan na kuma y'o fila de o de kama a yera ko kɛlɛ bɛ ɲɛsin minnu bɛ ka an ka jamana labila u ni ka kɛlɛ ɲɛsin u bɛ ka labila minnu ɲɛ dɔw ko a bɛ ka labila minnu k'olu kana kɛlɛ an ka olu b'u yɛrɛ faamuya an t'olu faamu donc maintenant kana hadama ka kuma la kuma caman bɛ hadama ka kuma la min bɛ sɔsɔli don kuma kɔnɔ kosɛbɛ ko normalement ko a kan ka kan ko MINUSMA de ka taa n'a yɛrɛ parce que ko mali ɲɛmɔgɔ ye gɛrɛntɛ ta k'u sɛgɛrɛ mais n'u ma taa fɛnɛ a yamaruya fɛnɛ bɛ mali fɛnɛ bolo k'a fɔ ko an tɛna mana renouveler o yamaruya bɛ mali fɛnɛ bolo an tɛna renouveler ka da min kan Abdoulaye Diop y'o fɔ n y'a fɔ ɲɛna n ko fɛn bɛɛ tali kɛ colonel Sadio la o fɛnɛ dɔ fɔ o la fɛnɛ
comme n'a fɔ docteur bɔra k'a fɔ cogo min na donc i bɛna ye ko n'i ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan wagati min na MINUSMA bɛ na o wagati y'a sɔrɔ jigiya tɛ yen hali fanga yɛrɛ tɛ yen min bɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ ɲɛ jɔ a la ko dɔɔni o donni ma aw banna MINUSMA la sisan a yelen don ko jigiya dɔ bɛ yen a kan mɛ k'a bɛ se ka to yan ko ka tunɔ bɔ ne ma fili Masawule ye laseli dɔ kɛ Masawule ye laseli kɛ k'a fɔ ko min kun ɲinina MINUSMA fɛ wagati la o de ye ni fama ni Mali kɛlɛcɛw ye dugu min minɛ MINUSMA ka to yen ka lakɔlɔsili kɛ mais olu kɔfɛ y'a sɔrɔ MINUSMA to minɛn kɔnɔna na MINUSMA ɲɛmɔgɔ n'anw sigira an kumana u ko an ma an bɛ ka laɲini min kɛ olu yɛrɛ bɛ k'o laɲini kɛ Conseil de sécurité des Nations Unies na Mali fɛnɛ sɔnna salon ka a fɔ ko u ka tɛmɛ ni baara ye k'a jigi d'a kan k'a fɔ k'u ye min sɛbɛn ka taa n'o ye u bɛ fɛ ka minɛn dɔ don a kɔnɔ min bɛ se ka jamana tɔnɔbɔ jamana nafa o de ma sɔrɔ salon o ma sɔrɔ salon min nana fara ko kan tugun o de ye a bɛ ye sisan kɛlɛ ɲɛsinnen don médiatiquement parce que rapport minnu bɛ bɔ k'a jira k'a fɔ k'a bɛ ka min kɛ ko sɛbɛ ko de tɛ c'est comme n'a fɔ a bɛ ka juguya tɛ ka jugu faga mais a bɛ k'a ka jamana kɔnɔdenw de faga donc o rapport min bɛ ka bɔ a bɛ kɛlɛ kɔnɔna na kɛlɛdenw sen firike o de kama an ko MINUSMA bɛ se su compter la mais a tɛ se ka terroriste yelen dɔn a ɲinima yaasa jamana ka dankara la finalement olu yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Antonio Guterres bɔra k'a fɔ de ko MINUSMA tɛ se ka ka baara kɛ an ka jamana kɔnɔ parce que ko paix tɛ yan c'est comme n'a fɔ olu bɛ min wele ko paix MINUSMA responsable bɛ min fɔ an sigilen ɲɛna comme min wele ko bɛn u n'olu bɛ min wele ko bɛn ko fɛn fasugu kelen tɛ olu ka bɛn ye mun ye a sera ka kalata kɛ wa a sera ka référendum kɛ wa a sera ka jumɛn ni jumɛn wɛrɛ kɛ tugun est ce que a ye collège wele wa est ce que voilà olu ka bɛn y'o de ye mais k'an ka bɛn ye armée ka se ka dankari jugu la kɛlɛ ka se ka ban k'olu ka bɛn t'o ye donc dans la mesure où nous n'avons pas le même agenda que la MINUSMA nous n'avons pas les mêmes notions k'a fɔ an bɛ fɛn min wele ko bɛn walima an bɛ fɛn min wele ko jugu u n'olu bɛ min wele ko jugu tɛ kelen ye an bɛ min wele ko kɛlɛ olu bɛ min wele ko kɛlɛ o tɛ kelen ye an bɛ min wele ko bɛn olu bɛ min wele ko bɛn ça veut dire que an n'u tɛ se ka jɛ ka baara kɛ o hakililaw fɔlen bɛ ɲɔgɔn kan hakililaw fɔlen bɛ ɲɔgɔn kan nin yɔrɔ la Sidiki donc MINUSMA ka tagali nin na joona don a bɛ tugu jamana ɲɛmɔgɔw ka kuma la nin yɔrɔ la non mais tali bɛna kɛ tali ye joona de sans délai de don joona de don u ka taa ka bɔ yen parce que n'u ma taa ka bɔ yen olu de kelen don sisan ka kɛlɛ c'est à dire que n'i ye jateminɛ kɛ ni nin kɛlɛ fasugu bɛ ka jamana kɔnɔ yaasa i ka se kɛlɛ in na f'i ka kɛlɛ in lankolonya de i b'a lankolonya cogo jumɛn na sɔrɔ ko ta sira fɛ diɲɛ bɔnkun kan i b'o bɔ a kɔnɔ politiki ko jɔyɔrɔ géopolitique ko jɔyɔrɔ diɲɛ bɔnkun kan i b'o sama ka bɔ a kɔnɔ fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ ka se ka jamana ni jamanaw kɛ ka ɲɔgɔn minɛ ka ko dɔ ɲɛɲini olu fɛn minnu b'a kɔnɔ c'est à dire que les enjeux géopolitiques géostratégiques et géoéconomiques i b'o sama ka bɔ kɛlɛ in kɔnɔ n'i y'o sama ka bɔ a kɔnɔ kɛlɛ bɛ sa a yɛrɛ ma o parce que minnu bɛ ka marifa ci minnu bɛ ka marifa ta i bɛ ka marifa ta pour que ka ko dɔ de tintin n'o ye ta donna an ka jamana kɔnɔ dɔw yɛrɛ kɛ tafagala ye ka sɔrɔ olu de ta donna ye o tafagala ninnu nana i ka jamana kɔnɔ u tɛ tafaga ils viennent pour que ka se ka sebaya sɔrɔ ta in kan ils viennent pour contrôler le fait qu'ils ont mis soit de façon directe soit par personne interposée ou soit par procuration olu tafagalani ninnu u minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'u nalen don pour que ka se ka jamana kɛ u sago ye parce que u bɛ se k'u ka kɛlɛcɛw bila ka na anw fɛ yen o min b'u bolo dɛ an ko olu yɛrɛ de menacer sisan olu ka ta ka bɔ yen pour que sira ka gɛlɛya malidenw ka ɲɔgɔn minɛ an ka nin ko in bɔ yan maintenant docteur ye kuma dɔ fɔ ko Kidali tɛna kɛ i n'a fɔ a cogo kɔrɔ ɲinan bɛ kɛ nin bɛɛ kɔ ɲinan bɛ kɛ k'a fɔ ko Kidali yɛrɛ tun bɛ kɛlɛ la yɛrɛ n'Ala ka jɛ MINUSMA taalen yan ɲinan yɛrɛ bɛ k'o kɔ ɲinan bɛ k'a kɔ ko Kidali yɛrɛ tun bɛ kɛlɛ la Mali kɔnɔ yan mais Sidiki yɔrɔ min bɛ yen n'o ye ayiwa n'o balan fana bɛ yen n'o ye k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn min bolo n'o bilala Mali kɔnɔ yan bɛnkan sɛbɛn si bolo bɛnkan sɛbɛn ye fɛn de ye min n'a kalifalen bɛ ayiwa MINUSMA fana na ale jɔyɔrɔba ka bon a lawaleyali la bon ni MINUSMA est ce que hali n'u bɛna taa conseil de sécurité min bɛna sigi ayiwa juin kalo tile 29 nata ye est ce que sira wɛrɛ tɛ se ka kɛ ka MINUSMA ka mandat ka renouveler ka taa o siraw kan ka to yan wa n bɛna min f'i ye MINUSMA k'a to nin cogo la MINUSMA da de ko se foyi t'olu ye ka na ni bɛn c'est que hali se t'olu ye ka accord appliquer sinon u ma gɛn bi o n ko kunun y'o sɔrɔ yen u nana sɔrɔ Assimi mana fanga la koyi ils ont fait des années avant que la transition ne soit là o waati kɔnɔna na olu ye mun de kɛ accord ko la et puis bi sisan n'o bɔra yen ko kana kɛ force politique dɔ ye u bɛna mun poids de sɔrɔ pour que ka se ka accord abɔla yan dans la mesure où marifa kɛlɛcɛw dira aw ma
kɛlɛcɛw dira ma k'a ka fɛn dɔ sigi sen kan kalo 18 san fila a dɛsɛra k'o baara kɛ k'o ban ko ka taa aw kɛ kuluni ye ko kulu min bɛna sigi ka accord appliquer ka accord jumɛn de appliquer accord min ni minnu bolonɔ bilala la o marifatigi kuru kelen kelen MINUSMA ko k'olu kelen kelen ka kɛlɛ minɛnkolo girin min b'o bolo ko tɛ MINUSMA bolo e da don yɔrɔ tɛ ni kɛlɛ la donc MINUSMA da don yɔrɔ tɛ Mali ko la de a banna de groupe fɛn fɛn bolonɔ bilala accord la k'a kelen kelen bɛ se ka MINUSMA ko ban Mali kɔnɔ yan MINUSMA bɛna sigi ka kuma olu ɲɔgɔn cɛ à quel titre donc MINUSMA kɔni bɛ yan dɔrɔn ka Mali bila kɛlɛ banbali de kɔnɔ kɛlɛ min ni kun t'a la ju t'a la donc o min bɛ sen na dɛ nous maintenir dans une situation de guerre sans objet et sans fin k'o de banna pour que an ka se ka an ka bɛn sɔrɔ. D'accord. Adama, est-ce que MINUSMA ka toli yan nɔ bɛn bɛ se ka fɔ a kɔfɛ wa est-ce que Sidiki ye min fɔ o ye n'u bɛ yan basigi tɛ se ka na Mali kɔnɔ bɛn tɛ se ka na Mali kɔnɔ bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bilala ale tɛ se ka lawaleya o n'a ɲɔgɔnna caman. Mais n y'o de fɔ je vais reprendre encore ni MINUSMA toli yan Mali kɔnɔ ko bɛn tɛ se ka sabati c'est que l'armée n'est pas encore puissante et moi mon avis il faut que l'armée soit puissante. Parce que quand on parle de la puissance de l'armée, ce n'est pas la puissance de frappe seulement. Maintenant, il se contredit. Je vais te prendre un exemple. Et transition d'amener sur le MINUSMA bien. Et puis transition d'amener sur avec un MINUSMA katara. Mais pendant tout ce temps, avec un renouvelé. Et au-delà de cela, il a fallu que rapport qu'a présenté, nous avons commencé à avoir des velléités contre la MINUSMA. Mais au-delà de cela, au lieu que le groupe nous méga fort MINUSMA kada parce que na so ya kalauna. Au lieu nous méga fort MINUSMA kada. Anyu kuma me ulu reda. Anyu kuma me ulu reda ka kuma MINUSMA ko la ka kena fo kubina MINUSMA ke objet ka autorité rekele. Dans ce cas, moi je me pose la question, yalima mogomu nous méga fort biko MINUSMA kada. Est-ce que ce combat est vraiment légitime? Est-ce que ce combat est de bonne foi en réalité? Maintenant, la question est dans ce débat là. La question est malgré que nous avons demandé comme MINUSMA kana malla parce que Ambolo c'était le moment d'anticiper mi mega kebi akunganga kumbere parce que it sera foko kibina iga bana ki mine ko fe ka dongo dimimi bila folo kibina o frake o bana bi ni mine de ya ye ka foka bi ni mine pourquoi ima kumbe kabino wati et anya fana yo fokulu ya keleke ka soro MINUSMA amana oui mais en yo politique ton de c'est nous avons été les premiers ka foko que ça soit la Barkhane que ça soit la France que ça soit Takuba que ça soit la MINUSMA. On est contre ce qu'on appelle l'invasion impérialiste. On est contre ce qu'on appelle l'occupation par une autre armée, armée en bas contre là. Et à l'époque, il faut réorganiser l'armée et il faut équiper l'armée. L'armée peut go bara de kebiu. Maintenant si l'armée a dominant to mega foko MINUSMA na go diga tinte ayi. Mais ko diga ba. Mais non de do au koro go MINUSMA est aminke Mali kono au processus de nan diga yi malao. Na ya so no de do. Dans ce contexte, est-ce que l'armée du Mali est si puissante que cela? Pourquoi Antis a continué qu'à MINUSMA n'tonobo? Parce qu'il faut savoir que quand tu es à la tête d'un État, il faut être lucide, malin et consciencieux. C'est pourquoi on n'avait pas besoin, parce que si l'armée est puissante aujourd'hui, et que ni Aye Misala Data, et qu'avec MINUSMA a dayan, parce que ni MINUSMA a dan, et qu'avec un coureur qui a outé sur le balikoke, c'est à ce moment qu'il va falloir faire. Maintenant, Nago Kale sera baraké. Allez, va faire habitao. Concernant quand tu parles de renouvellement du mandat, à fora de Oko, le retrait de la MINUSMA sans délai. À ma fois, nous ne renouvelons pas le mandat de la MINUSMA. Mais on mandat donc, dans ce contexte, ni mandat Mtafara, ni mandat. Oui, il y a un retrait. Ni mandat Mtafara. C'était à la MINUSMA elle-même qu'on ne peut plus travailler. Ou bien, à tout le mandat qu'on va casser ce contrat parce que. Mais nous t'as ou tu peux continuer à baraquer Mali armée c'est pourquoi la question que moi je me pose, est-ce qu'aujourd'hui on peut bénéficier de la MINUSMA? S'il s'avère qu'on ne peut pas bénéficier de la MINUSMA, est-ce que MINUSMA il y aura un vide? S'il y a ce vide là, est-ce qu'on a pensé qu'au vide comblé, aux solutions de proposer là? Malheureusement que pendant ce temps en là, Halibi MINUSMA fana avec une solution de proposer pour que Anga Lagé Chokomina de telle sorte parce que Anya Yebi, l'armée du Mali a fait appel à la MINUSMA dans le temps transition est reconnaissant pour que vous demain. Donc est-ce que l'armée Morobe Sama Tuguniwa ni armée te Morote Sama au Korogo malheureusement donc MINUSMA Besekata heureusement MINUSMA Besekata mais ni armée Morobe Sama armée de Besoko Djabi. Pour moi aujourd'hui avec faut que MINUSMA Gata
tout simplement parce qu'ils ont publié un rapport des Nations. Mimbe, Mali, armée, Donkola, commis est très grave. Il faut docteur Afochokumna. Parce qu'on parle de crimes de guerre. Pendant tout ce temps, MINUSMA bien. Pendant tout ce temps, Oulou Ere, Oubegabo. Kayoro Faka, Foko MINUSMA Kataraboui. Mais à tout le monde, renouvelé. Mais pourquoi maintenant, juste après le rapport? C'est la question aujourd'hui. Donc en ce moment, moi, je ne sais est-ce que au fanaté sera de gouvernement fan fait qu'il nous n'a faut docteur Afocho n'a pas qu'on a fait c'est même une beau cas aywa comment faut aïninka il rega jamana konna la bo erema blanye fenga abna tlaka ichuron tuni est-ce que gouvernement tika sera ni MINUSMA ko souveraineté bambolo aya fo choko na mo be teme après bano mana ni révélation mais aba fo ko mo ko teme et ni ina gafe min kono ka fo ko ate Mali arrangé il y a qui bon au gafé qu'on il a faut qu'il y a quoi proposition quelque fois en bas faire gâter ministre fait na ya soro maçon amassé et ka faut kuluka tao nous maçon ou tsika barake et ka jamana kono c'est pas possible parce que et ka jamana maintient bibolo on considère que l'armée du Mali elle est forte elle est puissante il ko quoi dans Rome na ou tsika teme au camp c'est ça la question non tsika teme au camp c'est à eux de voir puisque eux c'est continuer ya jamana la kana c'est ce débat qui devait y avoir et ce débat n'a pas eu lieu. Maintenant, ni au vide, moi, mon inquiet, après la MINUSMA, ce vide-là, est-ce que l'armée du Mali ou bien les autorités de la transition peuvent combler ce vide? Ce sont lui. Donc, nous allons couper ce qu'on a comblé. Maintenant, quel est le processus pour que le vide comblé? Maintenant, nous, ce qu'on a comblé, une proposition là. Pour voir comment est-ce qu'on peut cadrer cette MINUSMA. Parce qu'une tâche d'amener, depuis avant la transition, on a quel est le malin Mogomimbe MINUSMA Nyemwala, ko français et la France est impérialiste koko boy pour que Kamorore blanc Nyemwala on y a quelqu'un. Donc dès lors nous avons commencé à demander à la MINUSMA de se cadrer et que Mali a pas Mali ka tabouro fait. Et si ce combat continue, mais biba soro obega aruma mi fo ko walu tsika kumbe no fara la Mali quand c'est un plus haut. Obega ressources humaines mi fo ni Mali sera ko obla obara la c'est un plus haut. Ou doni mi moula même les activités d'aide obega minke plus ça c'est-à-dire que pratiquement on ningal les kala ba fa na on sait ka bara minke drone c'est pourquoi mais pas de cité taw écoute là mais on fait le comme ça voulait go bon qu'on y a mis à la faire ko ka to sécuriser ko descendre par exemple nous te casser à sécuriser amassé Mali ga foko MINUSMA ka tago parce que c'est que il peut quitter c'est tout parce que kuma ga di muslim ga kuma kelenga fami avec la kuma de 1 minute itu ko la ngata jona ali tugara to be ke répétition kuma chama ka fo MINUSMA ko la ka fo nous tara abina se ka ke geleayi wi bara udayele wi deme ke ni fen chama ke aywa na fora ka fo halsa benga seben fana min bolo no bla Mali la MINUSMA dabe akola aywa aka tagali bi se ka ke munye Mali kono min bi se ka ke gela wore tuguni Teriya menye la kana kota fanya niye jetna ke kanya kabini décembre kalo samba flani mugan fuka sibima keleke daga kura do wila sura sufe olu kera sababu ka France tagalen parce que mɔgɔ ka faamu MINUSMA tɛ kɛlɛkulu ye kɛlɛkulu min bɛ jugu kɛlɛ France ka tagali kun kɔlɔlɔ ka bon lakana ko ta fana sabu ale kun bɛ jugu kɛlɛ n'o ye minnu ka kɛlɛkɛ diinɛ tɔgɔ la MINUSMA ninnu tɛ ka kɛlɛkɛ diinɛ tɔgɔ la wala MINUSMA tagali a fɔ même ma ko vide sécuritaire le vide il est dissuasif sabu ni u ka kɛlɛkɛ minɛnw kɔni k'u to jɔlen yɔrɔw la Gao ni Mopti ni Bɛr ni fɛnw hali n'u ma jugu kɛlɛ ni jugu y'a bɛ siran siga t'o la o boli sisan yalima kɔlɔlɔ b'o la wa Teriya ni sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ baro k'i b'a f'i ye k'a fɔ ko u ka kɛlɛw taabolo la kabini décembre sanba 2020 fo ka se bi ma u sigilen bɛ n'a ye k'a fɔ ko a kɛra bi a kɛra sini MINUSMA tun bɛ taga nka siga tɛ min kɔni na a bɛ kɛ sababu ye k'u ka mɔgɔw ka ca yɔrɔ min i n'a fɔ sisan Kulukɔrɔ ni Sikaso ni Kayi ma bɛ bɔ ninnu ka taga bila Bɛr ni Tesit ni Kidali ka sɔrɔ u mago tun bɛ yɔrɔ kɔrɔ min o bɛna kɛ sababu ye ka fɛn ma ko un redimensionnement de l'appareil sécuritaire a bɛ na n'o ye nka k'a fɔ de ko na MINUSMA tagara Mali kun binna jo min kɔnɔ san 2012 kulu marifatigiw minnu ka kɛlɛ kɛ diinɛ tɔgɔ la k'u na se ka Gao minɛ ka Tombouctou minɛ walima Menaka badabada ka gɛrɛ bi hakili ka sɔn ma ka da fɛn damadɔ kan Teriya la n'i ye sɔrɔsiw ka pankurun jateminɛ bi n'u ye kalan kura min sɔrɔ nin waati ani mɔgɔ kura minnu bɛ ka taa minnu bɛ daloya minnu b'a yɛrɛ k'a fɔ ko
hali ni MINUSMA taara sini min ye lakana ko ta ye u ka taa ka segin caman na fara o fanga kan ka min ye k'a fɔ ko jamana bɛ bin kura ye a ka gɛlɛn hakili ka sɔn ma bi sabu n y'a fɔ kuma kɔnɔna la MINUSMA tɛ kɛlɛkɛ tɔn ye fɔlɔ n'o taara fɛn min ye kɛlɛ kɔlɔlɔw ye u ka dɔgɔ nka n'i ye hali maaw ta minnu sirannen don a tagalen ɲɛ kosɛbɛ maa 95 bɛ i sinsin baara ko de kan k'a fɔ k'u ye maa ba caman ka balo bilennen b'u la nka o ye fɛn ye jamana kan ka i hakili to min na nka jamana kɔnɔ o baara kuma ka dɔgɔ kosɛbɛ jamana ka siniɲɛsigi la mun na ni MINUSMA tɛ agence d'emploi ye fo mɔgɔw k'o yɔrɔnin faamu a ka kan jamana ka ni jamanadenw don mɔgɔw de dulonnen b'u la baara ta yɔrɔw tɛ MINUSMA ma na ko ka baara di mɔgɔ o t'a ka fɛn hali ni baara wolola kɔnɔ n'i ye maa min sigilen bɛ nin wala i b'a ye jama fanba Gawo jama fanba Kidali jama fanba Menaka hali jama fanba kabini Dohanza olu ka hakilila tɛ MINUSMA ka taga ni fini mɔgɔ min siranna kuma ɲa nka n'i ɲininka ko mun la u t'a fɛ ka taga u t'a f'i ye ko MINUSMA kɛra sababu ye ka na ni lakana ye o ye min f'i ye 100 a kun ka fɛn k'a kɛra sababu ye ka baara d'u ma a kɛra sababu ye ka ji d'u ma a kɛra sababu ye ka lakana fɛn yɔrɔ dɔ fana bɛ yen adama fɔ siga t'a la MINUSMA y'an ka mɔgɔw senkɔrɔ tintin fɛn caman na u ye hali taji di sɔrɔsiw ma yɔrɔw don u ye turasi min tora kɛnɛw kan walima min banana u b'olu furakɛ fo ka taa se hali kuran fɛn o fɛn maa gansanw bɛ taama kɛ n'u ka pankuruw ɲa n'u ka bolifɛnw olu ye kow ye ani yɔrɔw bɛ yen n'i taara bon ni gosi fanfɛla u bɛ sugu kɔlɔsi olu bɛɛ tun bɛ caman bɔ jamana ka baaraw la fo ka taa se kalafili tɛmɛlenw na. mais ni nin bɛɛ kɛra est-ce que n tɛna baara wɛrɛ kolo girinya jamana bolo. min bɛ y'a yira la k'a fɔ ko minnu bɛ fanga la u bɛ k'u labɛn mun na an da sera référendum tɛmɛlen ma kari tɛmɛlen o lakana baaraw ni sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ baro u b'a fɛ k'a 100 a 95 olu yɛrɛ y'a kɛ o kɔrɔ o fana sigilen tun bɛ n'a ye donc n'u sera ka kalafili baara 195 ka sɔrɔ ka kɔn binya kalafili baaraw la MINUSMA tun bɛ min ka fitinin bɛ taa fɔ 40 walima 50 kɛmɛ sara la o kɔrɔ k'u jɔyɔrɔ tun ka bon nka mun na yɔrɔ kelen u sera ka nin bɛɛ kɛ k'a sɔrɔ maa wɛrɛ m'u senkɔrɔ ten o kɔrɔ sigilen bɛ n'a ye. docteur conseil de sécurité ka sigi min na kɛ natɔ in na maa bɛ se k'i sigi ni mun ye est-ce que conseil de sécurité an b'a dɔn k'a fɔ minnu kɔni bɛ yen olu fanga ka bon a ko la kosɛbɛ jamana minnu bɛ yen olu bɛ se ka minnu bɛ se ka Mali dɛmɛ nin ko la est-ce que mɔgɔ bɛ se k'i sigi ni diyagoyala ko wɛrɛ Mali ka se ka MINUSMA to yan nɔ wa. fɛn ka fɛnw diya mɔgɔ ma conseil de sécurité n'a jamana 5 min b'a kɔnɔ badabada n'a jamana 5 bɛ bɛn n'a kan walima hali ni 2 sɔrɔla i n'a fɔ Russie ni Chine olu ma kuma u bɛ se ka bɛn k'a fɔ ko kɛlɛsen min ma la an b'a yɛlɛma k'a kɛ mission d'imposition de la force an tɛ taga o se bɛ Nations Unies fo mɔgɔw faamu nka o kɛli ka gɛlɛn ka da sababu damadɔ kan sababu dɔ ye min teliyala n'i ye Russie bɛ Mali kɔnɔ bi cogo min ani Russie ni tubabu jamana tɔ ninnu bɛ gɛrɛntɛ min kɔnɔ Ukraine gun kan o kama hakililaba 2 de bɛ se ka fɔ ye ni ko k'i bɛ na n'o tɔnsuya k'a kɛ jagoya Mali kan Russie tɛ sɔn o ma hali ni Chinois ye maa ye u t'u dabila mɔgɔ kɔ la u b'u da de a fɔ ma ko abstention tɛ kuma u t'a fɔ awɔ u t'a fɔ ko ayi nka Russie dɔrɔn k'a fɔ ko n t'a la o tɛ se ka kɛ nka hakili kɔni bɛ sɔn min ma k'a fɔ ko bɛ kɛ nin kalo tile 30 o ye k'a fɔ ko Mali marabagaw ye mɛn latigɛ jamana 5 ni 10 minnu b'a kɔnɔ kuma ni kuma u na sɔn o ma nka u bɛna min fɔ o kɔfɛ k'a fɔ ko an ka a ɲini Mali fɛ an bɛ bɔ cogo di ani an bɛ bɔ sanga jumɛn kɔnɔna la fo mɔgɔw fana ka faamu k'a fɔ ko ni MINUSMA ta a 100 ye farafin jamanaw de a ka kan i ni sigiɲɔgɔn aw kana ɲɔgɔn bila kɛlɛ kan sabu u fana ka mɔgɔ caman ni tora Maliko la Burkina ni Guinée ni Lajine na Niger na ɲɔgɔn ni Senegal olu de ka ca MINUSMA la ni b'a fɛ k'i bolo bɔ mɔgɔw bolo hali ni diɲɛ tɔnba de tɔgɔ dɔn a ka kan n'aw bɛ fara ɲɔgɔn na a ka na ni antécédent diplomatique wɛrɛ o de la ka kan kosɛbɛ hali ni sigi bolo a kan ka taa teliyala fɛn min don n'i t'a fɛ a ka wolo ni fɛn wɛrɛw ye a bɛ taa san 1 hukumu kɔnɔna la mun kosɔn ka se ka bɔ. Sidiki aw est-ce que aw y'o jateminɛ k'a fɔ MINUSMA ka tagali komi aw kɔrɔtɔlen don a ka taa ayiwa boîte min bɛna di a ma ani n'u ko k'u b'a bamayɛlɛma i n'a fɔ docteur y'a fɔ cogo min na k'a fɔ u bɛna ni sira wɛrɛw ye k'a sigi est-ce que aw ɲɛ bɛ taa sira Mali kan ka taabolo jumɛn ta o ko la. jamana fɛn o fɛn bɛ yan farafin jamana ninnu na a bɛɛ mago b'u ka kɛlɛcɛw la Burkina mago b'u ta la Niger mago b'u ta la Tchad mago b'u ta la u ka taa yen
Très simple. Oui, urgent mari. Tasma de l'Université de Jamana, wal Jamana kono igenen do yebi muyini alibi. Sangelengo jumene bola. Ça c'est pas juste. Min fene be ntugun, ari barago kuma me ka fo. Mako ba ka baraka ministre ma kono e ka ninga ka barage men kay. Il fait quoi? E ka ni wala ba, abe mun ebe mun baraka ministre ma kono. Ministre ma mun barade be fui. War kono me ka dima, e recrue drone do pour que ka se ka ministre ma ka renforcer parce que ministre ma ranya mako bo fo mako yana ko. We mako mun recruter o be ke ka ministre ma gili do drone pour que Lucas ko libin ke adwana sono be mun baraka kono. Ami mi fene kono bina e ka fo ko peut-être armement kuma do fam quoi. Ministre ma de nana ka fo kabina ni basike jamana kono quoi. Pour ta fla de kara ministre ma sigele nyana quoi. Donc ministre ma ka présence mangari ma renfort. Ah, je t'en supplie. Je t'en supplie. Et de go ko 600 ka wule jon fe il faut ka wule la yo de fo non ce qui m'a famu ne ko ngoya imposer anga ana soro ka fo ko anga nyemo yo 7 ke ka fo ministre ma kana ko kana fenga sinon yo refi no ma jabari d'accord anti et de ko amiro mene ko bi ko ministre ma ka tolla to ko armée renforcer la kurta fla de kara ministre ma nyana donc ministre ma na stabilité anani bawludi 600 bandaw talen kofe nunu nale garante min siri barkan ani ministre ma la amola roma de kono bi donc anti ministre ma kana fana kera ka ministre ma to albi bien voilà albi bien mais orio kenna ni basike donc nous ka garante pour que kana ke ou me bajam blamina ni doborla nuru nana ni here malikana bi nous tarame here dafalen soro sungolo code do quoi ba bere sun donc bu chomina ami mi fami kono bi quoi et question drone est posée ne bolo ibi nyingale munu ke bina la jabiri parce que comme ko mi se ka kenay ko mi se ka kenay ko normalement ko jamana du kango don nyemoko de kango don nyemoko de ko kata 600 ah o le kan payen et puis ga sujet mi fo kan vidi me comble chok no mais ga vidéo ale tay non ale de be ka kene mi ko ni ministre matara ko bi boy ale de be ko yew sinon munu gen lu nyeto lawo don bina am ni ka payen a vidi me comble chok na o de ba aklisiki ko payen nous mo so ko payen do rentrer mais je crois que docteur Kumala ni ay dofi yena ne fene ka dofe fere yena ap me gani ngal leke ko ni barkan tara ko jumene bina barkan jo ni ngal ke akun tega ni famu ni mutaka so ne ko nga jete la bi ni nafa be fena nafa ko ga barkan de la parce que moi so ko kun na kele kama am dumene ko be munu mana kele kama ko foka foku be jidi mogodima ami doni o débat kra avec barkan ministre Koutru ministre de défense Koutru au tri jo assemblée kono ka foko bulke shi ko be ka jidi mogomay hey depuis autant que depuis tant que l'on connaît farje clela farje ko me doni ka koy muna tawto genande parce que be minke oni be ka cheni minke i ka cheni fanga ka boshie kime ka teme be minke wa parce que yaay ka foko ali bubuta jidi rodo la de mo de be nu be ka cheni ke goro go bisana de ke non mais nu be ka se ka cheni ke ga jamana go goro go bisila de mais e buru don parce que eto do don nu tintisana upmina ngubina duni mina anga jamana kono asuru bisana de donc ami domine ko be ango ko la bena parce que kama fro ko be anga jamana kono sa nan to be sula to be tanu re parce que e bolo eta kalama ka fo kami domine ko bi docteur ko mare feyena iko hakli to woro la quoi kele tanu lu chagwe ay parce que ka na fo kele de banu lu chaw si ça na afora de ko aka bara bana adesara ka bara ke ko sanka na fatema le ka kata o don de banu nyon chaw e be ka na fo turu sukulu de ne armée fanga be armée la armée ko bombarder pourquoi non j'ai pas dit armée ko bombarder ni fanga e ma fanga ko fo ga do il m'en famia je sais pas mais c'est la motion sur là ça n'a rien à voir je dis que ministre ma ka taliko kuma folie no iko ko fanga bana kam sika fanga bana na ni fanga bana ama foro ko ministre to mi ga am balide aw modi fo ka bi ga am baliga ere sabati ni an to mi se ga ere sabati an ere an ta fo ko ministre ma ka no e be 2012 la ambora ça am yoro mine ko bi ngona wori kama ngima ga bana frake dabla ibe bana kumbedi donc ni ma sa ko meta frake quoi ma fo yega na frake o de ma frake le kono 5 minutes bana bila fin non attention faut je continue il faut arrêter le traitement de choc ni bana bila il va frake de telle sorte que c'est quel woro kana bana créer ga bana ko c'est quel judgment et o de kama ngi mango c'est quel judgment ça non bi c'est quel mouillé mais on y a fait ministre ma tali le vide là au be vide quel faut ko vide Sergi adama ka kila idore ministre ma tagale ubina kene mimbla kene miseka la fa c'est on sera en ministre responsable sigira ngo o joroni ere muye maliko la ko foi papa uda mo be ka fen fo ministre responsable mo foi o yemi fo anyana comme ce anu tinyon fo mo fen kele mina dro o yekul ka tale koy c'est faux
n'a sɔrɔ n'olu non qu'est-ce qu'il faut non n'a sɔrɔ n'olu tun tiɲɛ n'olu tun tiɲɛ u tun b'a fɔ ko MINUSMA yɛrɛ kana u ka mandat renouveler u yɛrɛ tun bɛ taga n'u yɛrɛ mais Antonio Guterres ma bɔ mais le Mali a demandé le retrait. C'est pas la MINUSMA qui a décidé de partir. Min taara an n'u sigira u ye min fɔ ko an n'u tɛ ɲɔgɔn faamu fɛn kelen min na lettre kɔnɔ o ye départ pur et simple min fɔ ye ko yɛlɛma k'an k'an da foro da kan ka gouvernement fana appuyer pour que an mago bɛn MINUSMA ka kɛ min ye k'a ka ko ye an k'o tɛna kɛ diɲɛ kɔnɔ o ma daminɛ anw na o tɛna daminɛ anw na donc an bɛ don min na ko bi e de bɛ k'a fɔ ko MINUSMA bɛ ka ko dɔ ɲɛ sinon Antonio Guterres da ko MINUSMA tɛ se ka baara kɛ Mali kɔnɔ parce que ko bɛɛ ti yan bɛn ti yan donc e bɛna mun fɔ sisan e bɛna parti jumɛn de MINUSMA ma donc MINUSMA nana ni dɛmɛ min olu tɛ tiɲɛ oui Adama e bɛ ko fɔ o mais ça c'est une réalité c'est le terrain c'est le concret ale le docteur yɛrɛ filɛ ka kuma fɔ yan k'a fɔ ko effectivement u ye apport kɛ on a vu dans ce même hali temps kolon na o kɛra koyi donc a banna donc ni n'a sɔrɔ le temps kolon parce que u tun bɛ sanna u tun bɛ ka kɛ o tɛ tiɲɛ yan si nous pouvons changer cette situation an tun b'a kɛ ka sɔrɔ bali jɛmukan bɛ ka se a bayɔrɔ la an bɛ kuma labanw di aw ma docteur n bɛ taa fan fɛ k'a ye k'a fɔ ayiwa gouvernement ka nin kuma in kɔfɛ ayiwa mɔgɔ bɛ se k'i sigi ni mun ye MINUSMA ko la yanni mandat renouvelé don cɛ. U b'u ka baara kɛ i n'a fɔ u bɛ ka kɔrɔlen ka kɔn kuma ɲɛ sabu olu fana ka ko bɛɛ dɔnnen bɛ conseil de sécurité ma u bɛna mɛn latigɛ u ka ɲɛmɔgɔba min bɛ yan a y'o de fɔ a ka laseliw senfɛ. Nka mɔgɔ kan ka mɛn faamu teliya la dɔrɔn k'a fɔ ko ni tɔn min bɛ n'i fɛ a kɔlɔlɔ tan tɛ n'a taara cogo dɔ la ni taali bɛ ka kɛ basigi kɔnɔna la ka kɛ fɛn fana ye aw ɲugun kana to ɲɔgɔn la n'aw bɛ ɲɔgɔn bila dɔ mɛn siga t'a la maliyɛn fanba sigilen bɛ nin min ye MINUSMA kan hali n'a y'a san 100 kɛ nin kɔfɛ o tɛna wasa sabu u mana kɛlɛ kama an tɛ min fɔ mɔgɔw ye kosɛbɛ ka caya MINUSMA a fɔ règle commune d'engagement bɛ jamana bɛɛ bɛna kunbɛn na nka jamana o jamana fana i b'a sɔrɔ olu fana n'u ka hakililaw don misali la sisan n'i ye Sénégal ta olu ka nana cogo min na ani Burukina na cogo tɛ kelen ani Pakistan minnu bɛ walima Égyptien minnu olu na cogo tɛ kelen o bɛɛ de b'a to MINUSMA tɛ se ka maaw jigi fa min ye kɛlɛ taabolo ye mais an bɛ sigi min kɔni teliya la o ye jamana sɔrɔsiw ka baara bɛ caya siga foyi t'o la hali n'a sɔrɔ u bɛ se ka turu datugu ka ɲɛfɔ cogo la maa bɛ sigi min fana ye don nataw la min ye kulu marifatigi kuruw ye n'olu bɛ sema kɔnɔ bɛn plateforme kɔnɔ olu yɛrɛ ko u ma jɛn n'a ye MINUSMA ka taa u ma jɛn n'a ye sabu u b'a dɔn ni MINUSMA taara olu fiɲɛ na bɔ kosɛbɛ sabu u ye n'i ye kalo 4 tɛmɛlen ta u ye fɛn caman boloda u kun ko min ye bɛnkan sɛbɛn ye u y'o sɔnsɔri hali ma b'a la u kun ko fana k'u bɛna mobili 2,000 ɲɔgɔn na ni maa ba yirikaw lawuli ka kɔrɔnfɛla bɛɛ jateminɛ mun kosɔn ka se ka jate walekɛlaw kɛlɛ o walew ma labɔ n'i ye tɔn yɛrɛ fana ta bi i b'a ye k'a fɔ ko fɔɲɔgɔnya caman b'u ni ɲɔgɔn cɛ ɲa b'a la ni MINUSMA taara tan u ka kɛlɛ laɲini san 2012 olu tɛna se ka sabati u bɛ ka siran o yɔrɔ la mais k'a fɔ k'u bɛna wuli k'u kɛ Mali finitigiw kan ne ka cogo la mala n'u jala min bɛ ka soma bi a cɛ t'u bolo a minɛn t'u bolo u jala min fana tɛ ka soma nka ni n ko kuma kɔnɔna na k'a fɔ kilali tɛna kɛ i n'a fɔ kɔrɔlɛ sabu ni a fɔ ma science politique la ni jamana ye waati jan kɛ a tɛ yɔrɔ la maa minnu bɛ yɔrɔ la olu de ka ko bɛ don maaw dusu la bi hali jamana ka cɛden minnu bɛ Kidali u bɛɛ kelen bɛ kɛrɛfɛ dɛn ye fɛn bɛɛ dulonnen bɛ kulu marifatigi kolon de la hali fɔlɔ maa minnu tun bɛ caman tun bɛ ni jamana ko kanu dɔnni kun b'u la jamana ye waati jan min k'a ma kɛ ka gɛlɛ hali n'a seginna ka na kɛ nɔgɔya la ni k'i bɛ Kidali kɛ ni fanga ye bi kɔlɔ kan i bɛ se ka Mali drapeau layɛlɛ nka min ye ka mɔgɔw dusukun sɔrɔ ka se k'o latigɛ hali n'i ye kɛlɛkɛden 100,000 bila o tɛ se ka kɛ sabu Kidali bi maa motilenw ka mɔgɔw maa si t'u la ni jamana Misira Lazarati kanu kelen b'u la donc o la n ko Kidali ka gɛlɛ ka segin ka na Mali ka mara kɔnɔ i n'a fɔ a kun bɛ cogo min mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko Kidali bi seko ni dɔnko b'a la min bɛ se k'a to ko a bɛ Mali finitigiw kɛlɛ loni a ka gɛlɛn loni ko faamu mais min fana ye mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ MINUSMA kɔnɔ fana o yɔrɔnin fana fɔ ko gɛlɛya maa bayirigaw dɔn siga tɛ mɛn na ni jamana mun sigiyɔrɔma tenten an y'a ye Barkan talen layidu minnu taara caman kɔ layidu ma timɛ ni maa bayirigaw fana tora kɛlɛlabila la tan mɔgɔ tɛ
maa damadɔ ka sɔrɔ ni jamana da ɲɔgɔn kɔrɔ nka n'a kɛ sababu ye u n'a fara jugu kan misalala sisan ni kulu marifatigi kɔrɔw wulila maa bɛ sɔrɔ nin sifinw na minnu ka musaka kun bɛ ni maaw kun minisma kun o musakantanya kama o bɛ fara kulu marifatigi kan olu ye fɛn jamana kan ka min jateminɛ kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ jamana marabagaw ko k'u bɛ ka hakilila jagabɔ ko kan ka taa se yɔrɔ ma o fana bɛɛ kɔfɛ ka bɔ nin yɔrɔ in na mɔgɔw ka faamu dɔrɔn n'i y'a ye marabagaw ja minna ka nin fo bi a fɛrɛ de b'u kɔnɔ n'a fɛrɛ kun t'u kɔnɔ u kun t'a fɔ dɔn mɔgɔw k'u hakili sigi fɛn tɛ min kan ka maaw b'u ja kan sabu minisma tɛ kɛlɛkɛtɔn yɛrɛ fɛn min ye lakanako ta fan ye a tɛna yɛlɛmaba dɔn o la. Siriki i bɛ se ka mun f'an ye kumakan kuncɛ la minisma kɔfɛ ayiwa baarako ni fɛn caman bilalen sen kan an ye docteur ko mɔgɔw bɛ se ka muruti hali nin bɛɛ kɔfɛ ka taa bamaciw nɔfɛ mɔgɔ bɛ se ka sira mun ye nin kɔfɛ. N'o don bi chinois ni sanubɔla jugu nalen don u kɛlen don ka maliyɛn bɛɛ bila chômage la ka foro minɛ bagan mara yɔrɔ mɔgɔw bɛ ka taa u bila cogo min n'u ja mɔgɔ dama min bɛ société kɔnɔ bi n'u bilalen don fu falaki ka ca ni mɔgɔ hakɛ min minisma kɔnɔna na ye maliyɛnw an kan ka jɔyɔrɔ de la sɛnɛkɛyɔrɔ hakɛ min baara tɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ kiritanya ma o de ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ minisma ta kan o minansi o kɛlɛ de ka bon ni minisma ta ye minisma ta ye bɛɛ sigilen don a kan k'a fɔ k'i bɛ yan kalo 6 ka taa san 2 san 1 a cayalen n bɛna min f'i ɲɛna minisma responsable n'an ka baro ɲɔgɔn cɛ u ko hali commission minnu bɛ yen n'o ye commission de l'homme ye o contrôle t'olu bolo o contrôle bɛ sécurité des nations unies de bolo ka fara o kan groupe fɛn fɛn b'a kɔnɔ jamana ka fɛn fɛn b'a kɔnɔ ni minisma min bɛ yan o ka contrôle t'o kan jamana fɛn b'a kɔnɔ bɛɛ bɛ baara kɛ n'i ka jamana ka yamaruya de donc o de kama ko hali bɛ se k'a fɔ sisan troupe dɔ ye n'o jamana wɛrɛ la troupe dɔ ye k'u ka taa nin ko in kɛ n'u ka jamana ko k'u kana kɛ u t'a kɛ donc finalement force min don hali minisma yɛrɛ tɛ ka contrôler yan jango an ka jamana jango i bɛna ye k'a fɔ minnu bɛ ka contrôler olu filɛ conseil de sécurité des nations unies na donc force min don a tɛ contrôler danfɛn si fɛ donc c'est une menace menace hukumu kɔnɔna na bi malidenw kan k'u yɛrɛ fo u ka ɲɛmɔgɔw fo ka sabu kɛ an filɛ ka nin min réussi nin ye nin kan gɛlɛn k'a sɔrɔ farafin jamana kɔnɔ yan mais an sera k'an ta kɛ ka taa sɔrɔ o mɔgɔ bɛ min na o ma sɔrɔ i bɛna ye k'a fɔ ko mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ ko Kidal mais Kidal jalo min bɛ yen jara minnu bɛ yen c'est énorme i bɛna ye k'a fɔ o Kidal min fana filɛ nin ye marifatigi kulo fɛn o fɛn ye marifa ta Bamakɔ ka du ye ka tɛmɛ Kidal kan ka sabu kɛ an ka daminɛ kɔrɔ 2012 mun ye kɛlɛ daminɛ a cɛ ka dɔgɔ n bɛ se k'a fɔ a cɛ tɛ yen a muso tɛ yen ko min ye miliyari sɔrɔ miliyɔn sɔrɔ a kɔnɔna na k'u taara birikiden kelen na Kidal mais u dalen bɛ Bamakɔ yan châteauba kɔnɔ yan n bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna Bamakɔ ka du ye ni Kidal ye u kɛlen don ka Kidalikaw ta k'olu kɛ manankun de ye o manankun a bɛ jɔ ka taa sɛnɛ kɛ kuma y'o de donc kɛlɛ u tɛ se ka fɛn kɛ koyi u bɛ yan de u bɛ Bamakɔ yan de o yɔrɔ jumɛn minnu ye référendum bali Kidal u bɛ Bamakɔ yan de terroriste u bɛ Bamakɔ yan ni minnu ye marifa ta k'i bɛ yen u contrôle baga bɛ Bamakɔ yan de tiɲɛnikɛlaw la marifatigiw u bɛ Bamakɔ yan de donc nous maîtriser les coups de wa mais jamana fan fɛn tɛmɛna gouvernement fɛn tɛmɛna bɛɛ y'a ɲini ka bɔ olu kɛlɛ in na de pour de ka jɔ an ka sɛbɛko ta kuma bɛ de Adama kumakan laban i bɛ se ka mun f'an ye minisma tagalen kɔfɛ i yɛrɛ ko jamana ɲɛmɔgɔw y'u miiri wa e yɛrɛ bolo mun bɛ se ka kɛ nin kɔfɛ très bien jamana ɲɛmɔgɔ kan k'o jaabi de d'a ma n'a ye une décision ta o jaabi de bɛ d'a ma parce que il faut pas que mɔgɔw ka to k'a miiri k'a fɔ ko kumakɛla hakilila tuma dɔ la wa lamɛnbaga ye naloma de ye et n'i ye une décision ta préparer le peuple à face à cette décision et MINUSMA tagali ne tɛ kulu la minnu b'a fɔ ko MINUSMA ka to Mali la puisque kabini bi tɛ a kana na yɛrɛ ni y'o kɛlɛ kɛ maintenant la question c'est quoi n'a ma ɲɛ a nana ka i dili don ka se niveau dɔ ma n'i b'o o dili bɔgɔti i b'a sama dɔɔni de donc o samali dɔɔni o fɛɛrɛ de filɛ nin ka ɲɛfɔ o ka ɲi jamana ma o ka ɲi armée ma o ka ɲi hali jamana sigibaga minnu bɛ jamana yɛrɛ kɛrɛfɛ sigi la maintenant la deuxième chose c'est quoi n b'a fɛ ka min fara kan o de ye mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko bi MINUSMA ka taa moi je me pose la question est-ce que ce combat est noble parce que an y'a mɛn olu yɛrɛ da k'u b'a fɛ ka MINUSMA kɛ instrument de ye jagokun fana ye walasa ka fanga yɛrɛ bagabaga o ye kelen ye filanan ye fanga yɛrɛ ye min fana fanga yɛrɛ ye mun fɔ pendant tout ce temps fanga ma décision ta parce que kabini don min na transition comment dire sigira bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ale yɛrɛ b'a dɔn ko la MINUSMA n'arrange pas l'affaire du Mali kabini o don o ma fɔ ko ka MINUSMA ka mandat écouté mais il a fallu qu'an ka rapport ye tuma min na et les problèmes du MINUSMA comment dire se réveillent à ce moment ne fana bɛ n yɛrɛ ɲininka est-ce que o yɔrɔ ko MINUSMA nɔfɛla don wa ou bien ka
kisi ka bɔ minisuma ka rapport o nɔfɛla de don. Donc à ce moment, n'a y'a sɔrɔ il y avait 1000 solutions pour faire de telle sorte que minisuma tɛ se ka foyi kɛ Mali la. En même temps, ani minisuma ma fara il n'a fɔ ka ye docteur misala min ta k'a fɔ ko jamanaw de bɛ yen jamana minnu bɛ minisuma kɔnɔ n'an bɛ fara au moins an ka hakili to an yɛrɛ la an fara ko ɲɛ donc tu b'a fɛ o de fara kan. An y'o faamuya an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na an ka mɔgɔ welelenw n'o ye docteur Ali Tunkara min ye cakɛda min ɲɛsinnen don ɲinini ani lakanako ma Sahel kɔnɔna la ale tun bɛ yan o tɔgɔ la Sidiki Kuyate yɛrɛwolo debout sur les remparts o kuma lasela don fo ka taa se Adama Kungoluba Ligue Abdul Karim Kamara parti Sadi kɔnɔna la ale y'o kuma lasela ye ne yɛrɛ tɔgɔ ye Amadu Jalo min ye Musa Sanogo ye ale tun bɛ kan kumakan fili radio fan fɛ Lamine Kulubali Morlaye Touré ka taa se Augustin ani Isuf Sangare an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo télévision fanfɛla la an balimaw an b'aw yɛrɛ fo dan tɛ foli min na a ka filɛliko n'a ka lamɛniko ɲuman na jama ko de bɛ sonsoro yan ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔkun wɛrɛ an b'a fɔ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.